Formation minnu bolodalen no centre Mardianière kɔnɔ o ye coupe couture broderie ni stylisme modélisme ye ale ye san 3 ni kalo 6 kalan ye o formation tellement fana b'an fɛ ye o ye san 1 ni kalo 6 ye maquillage musorosiri coiffure o fana kalan mi centre Mardianière kɔnɔ o ye san 2 de ani kalo 6 o fana formation tellement be san 1 ani kalo 6 tatouage farafin jabi endu jabi o fana kalan bi centre Mardianière kɔnɔ no bana amina i former façon business la donc o kalo 6 à ce moment i ka diplôme sɔrɔ i bɛ se ka baara kɛ diɲɛ fan bɛɛ o kɔfɛ internat bi centre Mardianière la i bɛ se k'i den bila ka na Mardianière kɔnɔ siyɔrɔ ni dumuni a b'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'a ka baara kɛ centre Mardianière filɛ nin ye Falajɛ IGA sirafara la centre Mardianière bɛ Segu Midine centre Mardianière bɛ Bakɔ Jikɔrɔni centre Mardianière bɛ Korofina sirafara gitɔrɔnda la ni mɔgɔ bɛ renseignement wɛrɛ la i bɛ se ka weleli kɛ 76 12 11 18 20 20 18 20 ou bien i bɛ weleli kɛ 76 22 01 04 bi ye araba ye mɛ kalo tile 28 san 2025 aw minnu sɔgɔlen bɛ aw ka jabaraniso la an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ka kɛ ni aw ka wagatiw cogoya ye an bɛ aw ladɔnniya ko nin ye aw ka kunnafoni wagati seli bakuruba kunnafoni na an ka jamanakuntigi général d'armée Assimi Goïta ni AES jɛkulu waribo minisiriw ye ɲɔgɔn ye min kɛ an da bɛna don o la fo ka taga se nin wagati in na an ka sɛnɛkɛlaw kelen bɛ ka welewelemada min kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaaw ma an da bɛna don o ni a ɲɔgɔnna caman na kɔkan kunnafoni olu bɛna lase aw ma aw bisimila Jumadon mɛ kalo tile 23 san 2025 an ka jamanakuntigi général d'armée Assimi Goïta ni an ka AES jɛkulu wariko minisiriw ye ɲɔgɔn ye yaasa baara min kalifalen bɛ u ma o baara bɛ ka taa taabolo min na u ka se ka u da don o la cogoya min ka o ɲɛfɛ an ka jamanakuntigi ɲɛna ni ale ye AES yɛrɛ jɛkulu ɲɛmaaba ye min ye Mahamani Lamini Zɛni ni ale ye Niger wariko minisiri ye ale kumara Mali ani Burkina wariko minisiri tɔgɔ la a y'a jira ko u nakun belebeleba u ni an ka jamanakuntigi bɛ se ka ɲɔgɔn ye cogoya min na baara min kalifara u ma AES ka banque bilali ko la sen kan o baaraw bɛ ka taa cogo min na ka se ka o da an ka jamanakuntigi tulo kan ani ka se cogoya min na fana hakilina min bɛ a la ka se ka o dɔn wa a y'a jira fana ko ni an ka jamanakuntigi kɛlen ka ɲɔgɔn ye hakilina min bɛ a la baara in taabolo la a ye o fɔ wa fana a ye sira caman don u kɔrɔ u bɛ se ka tɛmɛ min fɛ baara in tacogo ɲuman yɛrɛ kama wa fana ko a ye a jira u la fana ko a ka dɛmɛ bɛ u ye u mago mana kɛ fɛn o fɛn na ni ale bɛ se ka u ɲɛnabɔ k'u k'a bila u kunna ko a bɛna seko ni a damayira bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa baara in bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min na AES yɛrɛ bɛ se ka a tɔgɔ la bangi sɔrɔ jamana in saba bɛɛ lajɛlen jamanadenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogoya min na sɔrɔ yiriwa ko ta fanfɛla la ni wagati laban ninnu kɔnɔna la an ka sɛnɛkɛlaw kelen bɛ ka welewelemada kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaaw ma Mali worodugu yanfan kɔrɔn yanfan tilebi yanfan Bane ni Baba u kelen bɛ ka welewelemada kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaaw ma ko u mako bɛ lakana na sabula u y'a jira ko san 2024 kɔnɔna la u ye gɛlɛya caman sɔrɔ sɛnɛ nasira la sabula Bamaci wale tigilamɔgɔw ye u bali ka u ka o baaraw kɛ nka ɲina k'u b'a ɲini an ka jamana ɲɛmaaw fɛ u bɛ se cogoya min na ka u dɛmɛ olu ka se k'u ka sɛnɛ kɛ hɛrɛ ni baden kɔnɔna la ka sɔrɔ Bamaci wale tigilamɔgɔw u ma taa bi u kan an ka sɛnɛkɛla minnu bɛ jalasagukaw fɛ o dɔw ye a jira ko olu ka angɛrɛw bɛ u bolo kaban nka ko u mago bɛ sisan nɔ sɛnɛfɛnw de la wa fana ko nin bɛɛ lajɛlen na hali k'a sɔrɔ olu kɔni na bɛnnen bɛ sɛnɛ ta fanfɛla la nka k'u jɔrɔna ko ba u kɔni ye lakana ye k'u b'a ɲini an ka jamana ɲɛmaaw fɛ u ka dɛmɛ don u ma ni maa ninnu daga bɛ se ka ta ka bɔ olu dala cogoya min olu bɛ se ka sɛnɛ kɛ ɲinan san 2025 kɔnɔna la hɛrɛ ni baden na jamana in yɛrɛ ka lafiya kama tɛnɛndo mɛ kalo tile 26 san 2025 Bamaci wale tigilamɔgɔw taara embargo sigi Jafara bɛ dugudenw da la min bɛ u bali ka bɔ ka taa u ta yɔrɔw la yen ka kunnafoni sɔrɔ u masurunyamɔgɔw yɔrɔ u y'a jira ko karidon mɛ kalo tile 25 san 2025 ko min ye Jafara bɛ dafɛ dugu ni o dɔ ye Tilanbeya Barkɛdaga
Daru ani Kara ko u dugudenw ka u yɛrɛ ɲini sabula ko tɛnɛn don u natɔla don min ye ne dugu kofɔlen ninnu ye o maaw kɔni ye u ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan ka taa yɔrɔ wɛrɛw la tɛnɛ sɔgɔmada fɛ ni Bamanciwale tigilamɔgɔ ninnu ye u daga coko Jafarabekaw dara min kɛlen bɛ sababu ye ka dugudenw bali u tɛ ka se ka taa u ka ciw la o hukumu kɔnɔna la Jafarabe dugudenw ko k'u bɛ welewelemada kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaaw ma ko u ka dɛmɛ don u ma yaasa ni maa jugu ninnu daga bɛ se ka ta ka bɔ u dala cogoya min u bɛ se ka lafiya sɔrɔ hɛrɛ ani baden kɔnɔ sabula Jafarabekaw ye a jira ko maa tɛ se ka don olu ka dugu kɔnɔna la duguma sira fɛ wa i tɛ se ka don sanfɛ sira fɛ ko yɔrɔ bɛɛ lajɛlen de minɛlen bɛ ni maa jugu ninnu fɛ. Balelu Montana Sissoco ni bɛɛ lajɛlen bɛ ale dɔn a ka bɔlɔlɔ siraw fɛ BMS la ale minɛna k'a datugu jumadon mai kalo tile 23 san 2025 an ka pôle cybercriminalité fɛ ka sababuya kɛ ko a ye compte dɔ créé TikTok sanfɛ min ye faux compte ye ni o tɔgɔ ye ko les rumeurs de Bamako ko compte in sanfɛla la u bɛ kunnafoniya kolonw de bila an ka maaba dɔw kan kunnafoni minnu ni olu tɛ tiɲɛ ye nin wagati in kɔnɔna a bɛ an ka kasobonba kɔnɔna la halisa min ye ɲɛɲinikɛlaw ye olu bɛ sɛgɛsɛgɛliw la yaasa maa minnu nɔ bɛ a ko la tɛgɛ bɛ se ka kɛ olu fana na wa min ye an ka influenceur minnu bɛ an ka TikTok sanfɛ olu caman bɔra k'u hakilinataw jira sabula olu y'a jira ko nin bɛ se ka tɔgɔ tiɲɛ lase hali olu yɛrɛ ma ko olu kɔni b'a ɲini an ka finitigilakaw fɛ u ka ɲininiw bila sen kan yaasa maa minnu ka baara ye nin ye tɛgɛ bɛ se ka kɛ u la cogoya min na u ka nin waleya jugu ninnu bɛ se ka dabila an ka bɔlɔlɔsiraw sanfɛ cogoya min na. UEMOA ka jɛkulu min bɛ an fɛ yan olu ka sigi tako 6nan kɛra tɛnɛndon mai kalo tile 26 san 2025 Bamakɔ kɔnɔna la yan sigi kun ɲɛminɛlen bɛ Roberto Vieira fɛ ni ale ye UEMOA ka nɔrɔbila ye Bamaliba kɔnɔna la wa kɛnɛ kan fana an ka minisiri caman de tun bɛ a kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka wariko minisiri u ka lajɛrɛ tun bɛ ka boli fɛn min kan o de ye fɛɛrɛ minnu bɛ se ka bila sen kan cogoya min na maanifinw n'u bolofɛnw bɛ se ka taama espace UEMOA kɔnɔna la hɛrɛ ni baden kɔnɔna la ka sɔrɔ basi m'u sɔrɔ hakilisigi kɔnɔna la ani u bɛ se ka fɛɛrɛ kura jumɛnw jate minɛ o baaraw taabolo kɛcogo ɲuman kan u tun bɛ ka kuma nin de la. An ka jamanakuntigi General d'Armée Hasimi Goita ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin an ka sigida fɔlɔ dɔgɔtɔrɔso 2 ma Bangɔni dɔgɔtɔrɔso fo ka taga se Sikɔrɔ Surakabugu dɔgɔtɔrɔso olu ye pano sɔrɔ ka bɔ an ka jamanakuntigi yɔrɔ min bɛ kɛ sababu ye ka u dɛmɛ u ka baara la alamisadon mai kalo tile 15 san 2025 a kɛnɛ kan min ye président ka conseiller ni o ye monsieur Hagibu Dambele ale tun bɛ a kɛnɛ kan fo ka taga se an ka kɛnɛya minisiriso maa caman ani nin yɔrɔ ninnu dugutigilakaw caman de tun bɛ a kɛnɛ kan ka u ka nisɔndiya jira nin dɛmɛ in sɔrɔli la u ye folikan lase an ka jamanakuntigi ma ko Ala k'a bolo mɛn a ka baara la u ye duwawu caman kɛ a ye wa u y'u ka nisɔndiya jira nin pano ninnu sɔrɔli ko la min ye monsieur Hagibu Dambele ye ni ale ye conseiller spécial chargé des œuvres sociales ye ale y'a jira ko tiɲɛ yɛrɛ la a nisɔndiyalen don wa ko nin ye kunkɔrɔtaba de ye ale bolo ka ni pano in di Bangɔnikaw ma ni o bɛ commune 1 kɔnɔna la sabula ko ale bɛ se k'a fɔ Bangɔni dɔgɔtɔrɔso o de ye sigida fɔlɔ yɛrɛ dɔgɔtɔrɔso fɔlɔ ye min jɔra wa ko a kɔni laɲini min bɛ ale yɔrɔ ka ɲɛsin Bangɔnikaw ma o de ye u k'u janto pano in na cogoya min na yaasa banabagatɔw ani banabagatɔ somɔgɔw bɛ se ka lafiya sɔrɔ ni dɔgɔtɔrɔso in kɔnɔna la. An ka sɛnɛ minisiri ni Banque mondiale ni Banque africaine de développement ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna la an ka sɛnɛkɛla minnu bɛ segukaw fɛ yen ni ji ye tiɲɛni don u kunna san 2024 olu ye dɛmɛ sɔrɔ u bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ ni fɛn min ye ɲinan san 2025 kɔnɔna la tɛnɛndon mai kalo tile 26 san 2025 o dɛmɛ ninnu na min ye engrais organique tonne 20 fo ka taga se engrais minéraux tonne 4419 ani batteuse 10 fo ka taga se motoculteur 25 u ye o de sɔrɔ o kun ye yaasa u bɛ se ka lafiya sɔrɔ u ka baarakɛtaw la cogoya min ani u bɛ se ka u teliya k'u ka sɛnɛw kɛ joona yaasa jamanadenw yɛrɛ bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogoya min na baliko ta fanfɛla la.
O b'an nata an ka kɔkan kunnafoniw na an bɛ taa Rusi la. Rusiw ka cakɛda min bɛ ni o entreprise russe Dimas et Initiative 23 ye min ye African Initiative maaw ka forum kɛnɛ kan o min daminɛna mai kalo tile 24 san 2025. O cakɛda in ɲɛmaa ye a jira k'u bɛna fɛɛrɛw bila sen kan juin kalo kɔnɔna la ka usine dɔ jɔ Mali kɔnɔna la, usine min ka baara bɛna bɛn makɔrɔni dilanni ma yaasa u bɛ se ka o ta cogoya min na ka taga ni o ye Sahel jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la. U ka kunnafonidilaw ka kuma baranin na ɲɛmaa ye a jira ko awɔ u b'a dɔn k'u kan ka ɲɔgɔnna kɛ Niger ani Burkina, ko olu yɛrɛ tun ye a laɲini don tɛmɛnenw na k'a fɔ k'u bɛna ni alikama ani farini mugu ye ka bɔ Rusi la ka na ni a ye ni jamana fila ni o ye Niger ni Burkina ye, nka k'u tilala k'u sigi ka hakili jagabɔ kɛ u bɛna usine min jɔ juin kalo la Mali kɔnɔna la, k'u bɛna fɛɛrɛw sigi sen kan ni o ye makɔrɔni min bɛna dilan o usine fɛ ka o ta ka taa ni o ye ni jamana fila in kɔnɔna la, ko o lafiya ka bon k'a fɔ k'u bɛ farini ni alikama ta ka bɔ Rusi la ka na ni a ye fo yan, wa ko u b'a dɔn fana a bɛna kɛ dɛmɛ belebele Sahel jamana bɛɛ lajɛlen ma. N'an bɔra yen an bɛ taa Ameriki. Mai kalo tile 25 san 2025 min ye Ameriki kunnafoni di soba dɔ ye ni o ye US News & World Report ye, olu ye a jira ko États-Unis jamana ɲɛmaaw kelen bɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan u ni bolodi ɲɔgɔnma bɛ u ni farafina jamana minnu ni ɲɔgɔn cɛ, u bɛ se ka olu ka finitigilakaw dɛmɛ kɛlɛ kɛcogo ɲuman na cogoya min na yaasa ni u ye kɛlɛ sɔrɔ u ka se ka u dɛmɛ. U y'a jira k'a bɛ dɔgɔkun 4 ɲɔgɔnna bɔ min ye farafina gun jamana 40 ɲɔgɔnna olu kelen bɛ ka kɛlɛdegew kɛ, a kɛra duguma kɛlɛ fo ka se sanfɛ kɛlɛ ani jila kɛlɛ fo ka taga se o ni a ɲɔgɔnna caman ma. K'u kelen bɛ ka lansorokɛtiw bila sen kan min ɲɛminɛlen bɛ ni satellitiw ye, o kɔfɛ fɛnɛ min ye droniw fana ye u bɛ ka olu lajɛ n'a sɔrɔ ni olu ka ɲi u ka Sahara kɔnɔna la. Nin wagati in kɔnɔna la min ye u ka General Michael Langley ye, ale ye a jira ko u kan ka fɛɛrɛw bila sen kan bolodi ɲɔgɔnma bɛ u ni farafinagun jamana minnu cɛ ka u dɛmɛ kɛlɛ tacogo ɲuman na cogoya min na, wa ko u tɛna na baara kɛ ni a jamana bɛɛ lajɛlen, nka minnu bɛ u ka baara kɛ u bɛna n'a ɲini ka baara kɛ ni o de ye. Jateminɛlikɛla dɔw ye a jira u ka kumaw kɔnɔna la ko farafinagun jamana caman fɛnɛ kelen bɛ ka i ɲɛsin Rusi ani Chine de ma dɛmɛ ta fanfɛla la, lakanako fo ka taga se sɔrɔ yiriwa, kuranko ani an ka bolimafɛnko ta fanfɛla la, sabula ko o jamanaw jɔrɔnakoba o ye fɛn min ye u ka yɛrɛma hɔrɔnya u ka se ka ladɔn u dɛmɛbagaw fɛ ani a ka bonya fana. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni na, an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina, an b'an ka dibilabaarakɛbagaw fo sabula o jɔyɔrɔ ka bon an ka baara in na. An b'a fɔ k'Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔna la, Ala ka sankɔrɔta di an ka finitigilakaw ma. Ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na, an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini ka kunnafoni di aw ma laadiriya la. Shukuran.